المؤمنين علي بن أبي طالب. A ko cɛ dɔ nana Seyidina Ali ma, Seyidina Ali min n'ale tun ye muminɛw ɲɛmaa ye lahara don, n'a bi bila an ɲɛ fana. Ko cɛ dɔ nana a ma non. فقال أسألك عن أربع المسائل. A ko Ali, n bɛna ɲininkali naani k'i la, i k'a ɲininkali naani bɛɛ jaabi non. الأول. A ko a fɔlɔ fɔlɔ. ما هو الواجب وما هو الأوجب؟ A ko Ali, fɛn jumɛn ye wajibi ye adamaden ma? Ni fɛn min kɛra wajibi ye adamaden ma, mun ye wajibi ye ka tɛmɛ o wajibi in kan ba? O fɔ n ɲɛna dɛ, non. الواجب عبادة الله. Ale ko, a ko min ye wajibi ye Ala ka jɔn ma, ibadatullah, Ala bato, a k'o de ye wajibi ye Ala ka jɔn ma. Ɔ nka dugu jɛlen tile, dɔ bɛ haloli la, hali seli fɛrɛ tɛ dɛ, hali fajiri a ma se, hali surɔ safo, dɔ bɛ haloli la a ma se. Sidibe. A ye n kɔnɔ mɛ, non. والأوجب ترك الذنب. A ko min ye wajibi ye ka tɛmɛ wajibi yɛrɛ kan, o de ye k'i yɔrɔ janya Ala sɔsɔ, Ala kuta, Ala k'i ka min to i k'o to, Ala k'i ka min daga i k'o daga, k'o de ye wajibi ye ka tɛmɛ wajibi yɛrɛ kan. Baara banna yen. Ɔ jurumu fɔra sa o, Ala sɔsɔ, silamɛya tɛ ye ko ye dɛ. N'a fɔra fɛn o fɛn ma daga, i yɔrɔ janya la. An balakaw a n'an falakaw, dɔ bɛ taa mawuludu kɛnɛ kan k'a sɔrɔ a n'a ka sotigi ti kuma ɲɔgɔn fɛ. E ko tɛ. Cɛ dɔ bɛ taa mawuludu kɛnɛ kan, muso saba b'a bolo, dɔ tɔɲɔlen don. Sidibe. A ti don dɔ ka da la fiyewu. Allahu akbar. N'a ye samara san jɔn ye, ni jɔn y'a ta kuma fɔ, a b'o fa n'a ba bɛ ne. Sidibe. Ɔ o ka mawuludu taga, e ka to so. Ne tɛ mɔgɔ tɛ nin fɔ an ye. O ka mawuludu nafama ye tiɲɛ, a bɛ faamu de. Ɔ mawuludu bɛ mɔgɔ tiɲɛ minnu ye, a dɔ y'o ye non. والثاني. A ko a filanan. ما هو القريب وما هو الأقرب؟ A ko ale, fɛn jumɛn ka surun Ala ka jɔn na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan? Ale, n'i y'o fɔ, fɛn jumɛn ka surun ka tɛmɛ surunya yɛrɛ kan Ala ka jɔn na, o fɔ dɛ, non. القريب يوم القيامة. Ale ko, a ko min ka surun Ala ka jɔn na, o de ye alikiyama taga ye. Allahu akbar. Sidibe. K'i sigilen to dɔrɔn, yiri dɔ bolo ka fara, i b'a fɔ i bɛ taa fan min, a yɛrɛ bɛ taa yen. Allahu akbar. Ko e bɛ to yen. A wuli dɔrɔn ka taa yɛrɛ ta ta min k'a ci la ka na, a bɛna fɔ ten ko a karisa ye accident kɛ koyi. O tɛ lahara ye non. والأقرب هو الموت. A ko min ka surun jɔn na ka tɛmɛ lahara kan, a ko o de ye saya yɛrɛ. Allahu akbar. Baara banna o. An bɛ na ten. Sidibe. Bande t'an si bolo wa calcul t'an bolo. Allahu akbar. A y'a janto o la dɛ. Tiɲɛ. A bɛ fɛn o fɛn kɛ, a y'a kɛ Ala ɲɛda bonya kama. Allahu akbar. N'aw bɛ taa mawuludu la, a ye taa Ala kama. A bɛ fɛn o fɛn kɛ, n'a ka kira tɔgɔ fɔra, a ye salatu kɛ. Ni wari t'i kun, a ye salatu kɛ. Ni fɛn b'i kun, a bɔ i k'a da fɔbaw kan. Allahu akbar. N'o tɛ, saya bɛ na dɛ. Non. والثالث. A ko a sabanan. ما هو العجيب وما هو الأعجب؟ A ko fɛn jumɛn ye kabako ye Ali, o fɔ n ɲɛna dɛ. Kabako fɔlen kɔ, mun ye kabako ye ka tɛmɛ kabako yɛrɛ kan? Allahu akbar. Non. Allahu akbar. Diɲɛ n'a hasidiya, a n'a kɔniɲɛniba, Sidibe. a n'a kuma caman.